Da la e ka marchandise dɔ bɛ e bolo prix kelen t'a la. Misali la, a bɛ se ka feere 1700, a bɛ se ka feere 1500, a bɛ se ka feere 1200, prix kelen t'a la. Ni e bɛ jaka bɔ sisan, e ye wari min don minan in na, e b'o de jate wa ou bien mun jate? Wari min donna minan la, o tɛ jate dɛ. Jaka wajibira marchandise yɛrɛ de la, ale de valeur bɛ lajɛ. Wari min donna minan la, o bɔra e tɛgɛ kaban. Jaka wajibira minan in yɛrɛ de la, jaka wajibira marchandise yɛrɛ de la, marchandise de valeur bɛ lajɛ. E bɛ jaka jate don min, a ka prix bɛ boli min na o don, i b'o de jate. I b'a sɔrɔ 1500 bɛ yen, 1700 bɛ yen, 1200 bɛ yen. Mais e b'i ka jaka jate don min dɔrɔn, prix min n'i ko i bɛ marchandise in feere, a bɛ boli prix min na fan bɛɛ, a ka ca prix min na fan bɛɛ sugu la, e b'o de jate. A prix ka ca min na, a bɛ boli min na sugu la, e b'o de jate. I ka bɛ jaka jate don min, a prix bɛ boli min na sugu la o don, e b'o de jate k'o valeur de bɔ. Mais min donna la, o tɛ jate dɛ. Minɛn in valeur de bɛ la jate, parce que jaka wajibira marchandise in de la sisan. Ti como yille yano quoi, jula i gana yara gana i wura gana tan sege quoi, yille i wura gana tan sege quoi. Bon, ka debe no an ñini an keme ya quoi. Est-ce que hiriba o ken ken mo hiriba woy wa mani yille jula ngu ngana yara gana katu ina gana tan sege o ka yille muden debe no keme ya quoi. Voilà. Bon, ni n ye min fɔ, baasi tɛ nin na. Ko i b'a sɔrɔ ɲɔ la dugu kɔnɔ, saw bɛ feere 100 de, mais ni commerçantw b'a ta i bolo, olu b'a fɔ 80, ko o bɛ cogo di? I ka feere fɛn de don, diyagoya tɛ o, i ka feere fɛn de don. Ni a ka di i ka feere, commerçant in ko ne kɔni bɛ se ka ta 80 de, parce que kɔfɛ olu fana b'a feere de. N'i bɛ se ka ta 80 de, i ka minɛn de don. N'i bɛ se ka feere a ma 80, i b'a feere a ma. N'i tɛ se ka feere a ma 80, i bɛ taa feere 100tigiw ma, baasi t'o la. Seri an kana ye an kana samu kana na to ai ko wa tayya ngana hillo wa anda tayya tayya ana mun kin ayala an ko ngana mun ngara ni ba uge an kana kirna siga cha. Bon, ko ni salli min ye tahiya fula ye, tahiya fɔlɔ n'i ɲinana pour i ka sagi, n'i wulila ka jɔ de i tɛ sagi, ou bien mun don, n'i wulila ka jɔ de i tɛ se ka sagi. Mais ni e ye e yɛrɛ ta ko i bɛ wuli, i hakili jiginna ko i ma tahiya kɛ, i sigira fɛn t'i kan, ou bien i kunbɛlenw ma bɔ dugu ma, e wulila mais kunbɛlenw ma bɔ dugu ma, i bɛ sagi. Mais n'i wulila n'i jɔra de i tɛ se ka sagi. A kɛɲi tini ma. Bon, ko n'i nana, e taara yɔrɔ dɔ la, e nana jama na, u bɛ sali sugu la, i bɛ se ka sali ka fara i kan, i bɛ fara o kan. An y'o fɔ yan o don. Tant que e nana groupe la, silamɛw de don, ou bien i nana u bɛ sali su ka silamɛ de don, i bɛ jamana min na ka silamɛ de ka ca, ou bien silamɛ jamana de don, lesiri la silamɛ silamɛ bɛɛ, anw b'an jigi ɲana ye dɛ. An b'a jate k'a jate mɔgɔ ɲuman de. Tant que mɔgɔ mɔgɔ dankana t'i bolo a ka juguya la, silamɛ bɛɛ an b'an jigi ɲana ye k'a jate silamɛ ɲuman de. N'e nana i bɛ fara o kan, i bɛ sali de. Voilà, ko n'u ko ni mɔgɔ 40 n'a salira so kan, Ala bɛ yafa ma. A fɔra ka fara kan, mɔgɔ 40 n'u tɛ fulanna fara Ala kan dɛ. Mɔgɔ 40 a si tɛ foyi fara Ala ka fulankafoya la. N'u olu ye Ala deli min na, Ala b'a minɛ u ye. O de fɔra ka fara kan. Mɔgɔ 40 tɛ tɛ dɛ, n'u tɛ fulanna fara Ala kan. O de fɔra ka fara kan. Bon, ni salli wɛrɛ bɛ salli wɛrɛ n'a tilala, dɔw b'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Sunna ye min ye, Ciden ko salli welela bɛ salli wele, a bɛ min fɔ a ɲɔgɔnna fɔ, a bɛ min fɔ i b'o ɲɔgɔnna de fɔ. N'a ko la ilaha illallah, i b'a fɔ la ilaha illallah. O kɔfɛ duwawu minnu b'o kɔfɛ i b'o fɔ, mais ka fara ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah o tɛ yen. Ciden ko salli welela ye min fɔ i b'o de ɲɔgɔnna fɔ. Fo n'a kɛra hayya alal sal hayya alal fala, ko i bɛ ninnu yɛlɛma la hawla wala quwwata illa billah. Donc a tɔ a ye min fɔ i b'o de fɔ. Wa alaikum salam. Sisan an balima dɔw de don, u bɛ taxi boli de kɛ Amérique de quoi. Bon, taxi boli in kɔnɔna la, u ka tapis b'u kun ka yaala. Kuma dɔ la u bɛ yaala yaala, u bɛna bɛn ni misiri. N'u nana bɛn ni misiri sisan nɔ, o b'a sɔrɔ misiri falen don. Bon, misiri jɔda fana place tɛ yen nɔ. Bon, est ce que ko olu b'u to mobili kɔnɔ u sigilen ka seli misiri nɔfɛ, est ce que ko o bɛ bɛn wa? Ɲininkali o de ye. Tewo ko an balimaw dɔ u bɛ takisi boli la, u ka tapi b'u bolo u ka takisi la, u bɛ yaala yaala de kɛ. O salli wagati n'u nana misiri min na, i b'a sɔrɔ misiri falen don. N'u ma jɔ yɔrɔ sɔrɔ, u bɛ to mobili kɔnɔ ka salli jama nɔfɛ. U bɛ cogo di? Bon, silamɛya sariya la, an k'an ka diina bonya quoi. Fo silamɛw an ka diina, an ka kɛlɛya la, an ka diina ka gɛlɛya an bolo. Nin bɛɛ ye de silamɛya, silamɛw silamɛya fɛgɛyalen b'u bolo. An filɛ diɲɛ takisi boli min, nafolo ɲini min na, wa ma khalaqtu lil jinna wal insa illa liya'budun. Jinna ni hadamaden ma da foyi kama fo k'aw yamaruya a k'u bato. An kan ka bato ni ala ko ni ɛwa salli, an k'o de bila fɛn bɛɛ ɲɛ fɔlɔ. Takisi boli, takisi boli n'a bɛ kɛ sababu ye fo misiriw bɛ fa, e tɛ sigi yɔrɔ sɔrɔ misiriw la, fo e ka i sigi takisi kɔnɔ ka salli. Takisi boli, takisi boli b'o si ma salli wagati i yɛrɛ kɔlɔsɔ ma. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ko a ko hari baara dagalen, baara dagalen, baara dagalen a kɛra sababu ye ka ala ka wajibi dɔ b'i bolo, a ko baara dagalen kɛra e bolo haramu ye kaban. Baara dagalen, baara dagalen dɔ ye dɛ, mais n'a kɛra sababu ye ka ala ka wajibi dɔ bi e bolo, o baara kɛra i bolo haramu ye. Donc takisi boli dugu kɔnɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka jama salli man kɛ e bolo, ou bien ka misiri kɔnɔna man kɛ e bolo, ou bien ka safaw safali man kɛ e bolo, salli tɛ kɛ ni a cogo ye, o baara masina a b'i bali salli min na, a b'i bali farida min na, a bɛ haramu y'i bolo o wagati. Donc an bɛ min f'u ye, wajibi mun b'u kan salli wagati ni salli wagati surunyana, i ka misiriw ɲini joona ka taa salli ye. N'u bɛ se ka don misiriw kɔnɔ, ou bien n'u bɛ se ka safa kɛ ka fara misiri safa kan, mais e b'i ka mobili kɔnɔ, safa bɛ duguma, ni sallira o cogo la i ka salli tɛ sa, fo i ka jigin duguma, i ka fara safa kan duguma, fara mɔgɔw ka duguma, a ka salli ɲɔgɔn fɛ. Mais k'o kɛ e ka laada, e bɛ dugu kɔnɔ, e bɛ mobili kɔnɔ, mobili kɔnɔ salli dɔnnikɛbaw ko darura de nana n'a ye. N'i bɛ taama la, e yɛrɛ b'a dɔn n'i ma salli, ni mobili bɛ se yɔrɔ la, a b'a sɔrɔ wagati tɛmɛna. U ko nin ye darura ye, fatakula masasatum. Mais i kana o k'i ka laada ye dugu kɔnɔ, ko e bɛ takisi boli la misiri kɔnɔ, e bɛ mobili kɔnɔ, jama bɛ salli, o tɛ bɛn ye. Fo i ka fara safa de kan, i ka safon ka fara safa kan. An bɛ min f'u ye o ye o de. Bon, farida salli ye fɛn de ye, seeri kuma fila kɔfɛ min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye farida salli dɔrɔn. Ciden ko yomali kiyama don, jɔn baara minnu b'i ni ala cɛ, fo fɔlɔfɔlɔ min bɛ lajɛ o y'i ka farida salli de. N'i ka farida salli nagasira, ala b'a fɔ malikaw ye, a ye n ka jɔw lajɛ, yala nafila sallu b'a bolo. Ni nafila sallu b'u bolo, i b'i ka farida dafa n'a ye, i ka baara tɔ bɛɛ bɛ dafa. Mais ciden ko n'i ka farida kɔni tiɲɛna, fagadi ɛwa kibitu wa kasaritu. N'i ka farida lajɛra, farida tiɲɛna, nafila ma sɔrɔ min b'a dafa, o ye pɛrɛdila ye. I ka ko bɛɛ tiɲɛna, i pɛrɛdila. Donc ala k'an kisi, ala k'an tanga. Donc u k'a bila u yɛrɛ ka cogoya bɛɛ la, n'u bɛ dugu kɔnɔ de, u ka fɛɛrɛ kɛ de ka jigin duguma de, ka fara safa de kan, u ka salli ka fara safa kan. Fo hadamaden an ka kɛlɛ an ka diina la de, fo an ka diina ka gɛlɛya an bolo de, fo an k'a dɔn ko an dara nin diina in de kama, an ma da wari ɲini kama. Wa alaikum salam. Ah? Bon, ko mɔgɔw dɔ bɛ yen ko o bɛ se ka kɛ kɔfɛ ni kerecɛw ka feti dɔw tɛ tɛ juma sali sɔrɔ o bɛ cogo di? Bon, tant qu'a tigi bɛ sali, a bɛ faridaw dɔ sali, a bɛ jumaw dɔ fana sali, mais a ka juma manqué de ka ca, silama de don, a tɛ bɔ silamɛya kɔnɔ. Tant qu'a bɛ faridaw tɔ sali, a bɛ juma kelen kelenw sali, a tɛ bɔ silamɛya kɔnɔ, silama de don. A ka silamɛya silama de don, mais silama min don, silama fasigi don, silama don, silama min ni a ka bato nagasilen don, a bɛ danger la. Parce que ciden ka hadisa dɔ nana, a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye juma saba tɔ ye tahawuna, k'a kɛ nɔgɔya ye, mako t'a la dɔrɔn, i ye juma saba tɔ ye, Ala bɛ i dusukun nɔrɔ, a b'i sɛbɛn mɔgɔw la mɔgɔ minnu ɲinɛna Ala kɔ. Man taraka salasa jumu'ati tahawuna taba Allahu ala qalbihi wala takunanna min al-ghafilina. Mɔgɔ o mɔgɔ ni juma saba tɔ ye, mako t'a la dɔrɔn, nɔgɔya dɔrɔn, darura gɛlɛn si tɛ, Ala bɛ i ka dusukun tanpo ka ɛwa a fin, ɛwa i bɛ sɛbɛn mɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ ɲinɛ Ala kɔ. Donc a tigi bɛ kataru la, a tigi bɛ danger la. Hadamaden k'i ɛwa juma, silamɛw ka dɔnba y'o de ye, mɔgɔ ka jija i ka juma sali k'u kɔlɔsi cogo min. Mais ni mɔgɔ min bɛ nin ko sugu de kɛ, a tɛ se ka bɔ silamɛya la tant que a bɛ faridaw tɔ sali, mais a bɛ danger la, a bɛ kojugu la, a bɛ Ala sɔsɔ la, a bɛ Ala kuta la, a bɛ kabayira junubuw la. A ka saga kɔ, a bɛ jumaw matarafa cogo min, ka faridaw matarafa cogo min. An y'o fɔ, mɔgɔ mɔgɔ ni arawatibu nafila minnu bɛ ɛwa faridaw nɔfɛ, ni mɔgɔ min ma sɔrɔ k'u sali, u bɛ se ka sara. Sali fana ɲɛfɛ araka naani, n'i ma sɔrɔ fɛn dɔ y'i sogo la, i ma se k'u sali a ɲɛ, i bɛ se k'u sali sali fana kɔfɛ. Mais sani k'olu sali sali fana kɔfɛ, i y'a dɔn sali fana kɔfɛ fila bɛ, i bɛ fila in de sali fɔlɔ, o kɔfɛ a ɲɛfɛla naani min taara k'i da, i b'olu sara, u bɛ se ka sara. Ko bɛ sali alimami min kɔfɛ, ko tiɲɛni b'a kan na, o bɛ cogo di? Fasigi de don dɔrɔn, o bɛ se k'a fɔ a ye, ka ɲɛfɔ a ye, alimami ni tiɲɛni man kan, a ka tiɲɛni bɔ a kan na, alimami man ka tiɲɛni b'a kan na. N'a ye tiɲɛni bɔ a kan na fɔlɔ, n'a ma tiɲɛni bɔ a kan na, fasigi baara de b'a bolo, baara de b'a bolo min b'a fasigiya. Muso ladege de don, cɛ ka tiɲɛni don, muso ladege de don. Ciden ko cɛw dangalen don, cɛ minnu bɛ musow bɔnkɔɲɔgɔnya, cɛ ka tiɲɛni don a kan na, muso ladege de don. A ka fɔ a ye, a tɛ bɛn, a k'a bila kɔnɔnajɛya ka kɛ alimami ye. Ni alimami y'a bila fɔlɔ, ni alimami m'a bila, n'a y'a sɔrɔ misiri kɔɲa bɛ mɔgɔ minnu bolo, alimami bɛ se ka sansɛ k'alimami nati min tilelen don, a jogo tilelen don, a b'a sansɛ. A bɛ na ni alimami fasiga tɛ alimami min na, n'a tilelen don, a jogo tilelen don, mɔgɔw bɛ sali a kɔ. Ni o ma ɲɛ a la, a fɔra a ye, ou bien a tɛ se ka fɔ a ye, ou bien a tɛ se ka sansɛ. Ni e yɛrɛ y'a dɔn ni alimami wɛrɛ ka surun min tɛ nin ɲɛ, min bɛ tiɲɛni dɔ kan na, i ni alimami wɛrɛ ka surun min jogo tilelen don, taa sali o kɔfɛ, taa sali o kɔfɛ, i k'ale to yen. Mais nin bɛɛ kɛra, kɔnɔnajɛya kɛra yen, a ma sansɛ, jama tɛ se k'ale bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ bila n'o la, alimami wɛrɛ tɛ e bɛ sali min kɔfɛ, fasigi don, sali a kɔfɛ, i ka sali bɛ saha, ale ka tiɲɛni don n'a ka fasigi n'a ka junu b'a yɛrɛ kan. Ko tiɲɛ tilala bɛ se k'a ka piri fɔ wa? Dɔnnikɛbaaw ko tiɲɛ tila cogoya fila de don. N'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tila e bɛ yɔrɔ min, tiɲɛ tilali kɛra e ka fardu ayinu de ye. E bɛ dugu min na, dɔnnikɛbaga si de tɛ min bɛ se ka tiɲɛ tila ni e kelen pewu tɛ. Tiɲɛ tila in kɛra e ka fardu ayinu, a tɛ daga i ka sara minɛ o la, parce que o kɛra Ala ka wajibi de ye i ka sariya la i k'a kɛ. A tɛ daga i ka sara minɛ o la dɛ, i b'o tiɲɛ tila fu de, o kɛra i ka fardu ayinu de. Bon n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min tiɲɛ tilabaga ka ca yen, donc o la tiɲɛ tila ye faridun kifaya de, a wajibilen tɛ e kan. Ni mɔgɔ min nan'i ma n'i y'a a ka tiɲɛ tila, a ye fɛn d'i ma, baasi t'a la, i k'a minɛ. Mais dɔnnikɛbaaw k'o yɛrɛ i kana fɛn tigɛ k'a bila kan dɛ, parce que ciden ko la yahillu mali imri muslim illa bi tibati min nafsi. A ko a tɛ daga i ka silamɛ ka nafolo minɛ la n'a ni ma jɛn n'a ye. I bɛ se ka hakɛ fɔ min t'a tɔɔrɔ, n'i ye hakɛ fɔ min t'a tɔɔrɔ, a ko vraiment n bɛ se nin na, baasi t'a la, a tila n bɛ nin d'i ma, baasi t'a la. N'i ma hakɛ fɔ min b'a tɔɔrɔ, a bɛ se min na, baasi t'o la. Mais k'a tigɛ k'a bila kan, komi dɔw b'a fɔ 5% ou bien 10% k'o bɛ ta k'a di tiɲɛ tabagaw ma, a dɔw yɛrɛ bɛ e tiɲɛ tilabaga bɛ min sɔrɔ, hali tiɲɛ bɛ di minnu yɛrɛ ma, o t'o sɔrɔ yɛrɛ. O tɛ bɛn ye dɛ. A tɛ daga i ka mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen dun n'a tigi ma jɛn n'a ye, n'a ni ma jɛn n'a ye k'a d'i ma. Donc dɔnnikɛbaaw ko n'a ma k'i ka fardu ayini ye, ni fardun kifaya don, i bɛ se ka hakɛ fɔ min t'a tɔɔrɔ, baasi t'o la. Mais a ɲuman i k'a kɛ fo n'a yɛrɛ ye min ta k'a d'i ma, i b'o minɛ. Nin de y'a ɲuman ye. Hali o ɲuman, hali o yɛrɛ ɲuman dɔ bɛ min ka so yɛrɛ. Abudramani Sadi ko a kɛ fu, hali n'a ye fɛn d'i ma, i ka jɛ a kɔ dɛ, e k'i baraji ɲini Ala fɛ, o de ka ɲi n'a bɛɛ ye. An bɛ min fɔ o yɔrɔ la, o ye nin de ye. Bon, ko o bɛ mun bila telefɔni la, ko an fa Adama ka kaburu k'o bɛ cogo di? Nkalon de ye ninnu ye. Sɛkul Islam Ibn Taymiya ka kitabu dɔ kɔnɔ, a ko nabi ɲumanw la najumasi kaburu dɔnnen tɛ ni Musa tɛ, ni o ka kaburu fɔra ko a bɛ Batil Maqdis kɛrɛfɛ, ani ciden ka kaburu sallallahu alaihi wa sallam. A ko ni ninnu tɛ, a ko nabi ɲuman si tɛ ko a ka kaburu dɔnnen filɛ. A ye mɔgɔ damadɔw de fɔ, n'olu bɔra la, najuma si tɛ n'a ka kaburu dɔnnen don. U bɛ fɛn o fɛn na siti ninnu kan, u bɛ min bila ko Adama ka so, Adama ka kaburu, nkalonw de don. Tiɲɛ t'o la dɛ, a bɛ nkalon. Ka dilo yɛrɛ la, ko ka kuranna sɛbɛn ka dilo yɛrɛ la, maana ka kuranna kɛ sɛbɛn ye ka dilo yɛrɛ la, o bɛ cogo di? Bon, kuranna sɛbɛn dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la, mais min ye sɛbɛw ka fuqahaw ye, komi Abdallah bun Masud ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, ani an ba Aïssatu ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, sɛbɛw ka fuqahaw ni sɛbɛw ka dɔnnikɛbagaw, olu ma sɔn a ma hali kuranna dɔrɔn ka dilo. Kuranna ka kuranna dɔrɔn kɛ sɛbɛn ka dilo, ma sɔn a ma, ko a tɛ bɛn. Bon, kuma fɔlɔ in na fana, minnu ko hali kuranna ka kuranna dɔrɔn kɛ sɛbɛn ka dilo a tɛ bɛn, olu de ka kuma sɛnbɛtiyalen don. Fɔlɔ, ciden ko man ta Allah ka seya u kila ile. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn dilo i yɛrɛ la, ko a ka hɛrɛ dɔ sama ka na e ma, ou bien a ka tɔɔrɔ dɔ ɲini ka bɔ i kan, ko Ala b'i ka ko tɔ bolo. Bon, ko ciden ko seya ne kira de don, Ala ma fɛn bɔ fɛn na dɛ, ciden ma fɛn bɔ fɛn na dɛ. A ko n'i ye fɛn o fɛn dilo i yɛrɛ la, Ala b'i ka ko tɔ bolo. Kuranna sɛbɛn ɲɛra o la. Hadisa dɔw la, ciden ko inna ruha wa tamayima wa tiwala tusiru. Ciden ko saloli min tɛ sariya la, ani sɛbɛn ka dilo, ani tiwala siriku de don. O ko nin yɔrɔ fana la, ciden ma tamayima bɔ tamayima la. A ko ka sɛbɛn dilo dɔrɔn siriku de don, a ma sɛbɛn bɔ sɛbɛn na. Man ta'allaqa tamimata fala atamma Allahu lahu. Hadisa dɔ la, ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sɛbɛn dilo, i y'a dilo ni kun min ye, ni laɲini min ye, Ala kana dafa i ye. Ciden ye danga. Ni hadisaw la, ciden ma sɛbɛn bɔ sɛbɛn la. U k'o la, hali kuranna sɛbɛn donna nin kɔnɔ. Filanan, u ko saddu lizari'a, ka sira datugu ka taa fulankafoya ma, ka kuranɛ sɛbɛn haramuya pour ka sira datugu ka taa fulankafoya ma. Parce que ni e ko ko kuranɛ sɛbɛn baasi t'a la, e ye dɔw ye sɛbɛn b'a kan na, Hari n'a y'a sɔrɔ katimu de b'a kɔnɔ. I ko karisa sɛbɛn tɛ bɛn dɛ, fulankafoya don. A ko ne ka sɛbɛn kuranna de don. I bɛ mun fɔ? Est ce que an bɛ se ka bɔ a kan na ka fara ka lajɛ? An b'a to a kan na k'a sɔrɔ katimu de b'a la. Fulankafoya kɛra ou bien fulankafoya ma kɛ? Kuranɛ sɛbɛn degeli bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila ka taa fulankafoya de ma. U ko puru ka sira datugu fulankafoya ye, kuranɛ sɛbɛn haramuyara. Nin ye filanan ye. Sabanan, imtihani li Qur'an. Mɔgɔ min bɛ kuranɛ sɛbɛn ka dilo i la, kuranɛ dɔgɔyali b'a la. Parce que a bɛ sɛbɛn papier de la fɔlɔ. E bɛ taa di mɔgɔ de ma min bɛ sɛbɛn in dila k'a don golo la. Sɛbɛn in bɛ taa don golo min na, i b'a sɔrɔ u ye golo in don fɛn dɔ de kɔnɔ ka toli, a kasa bɔlen don. Ala ka kuma de filɛ ka don a kɔnɔ. I b'a sɔrɔ kasa bɛ golo in na. Golo in fana t'a dɔn golo sugu min don. E t'a dɔn a tigi ye golo sugu min don. Jifa golo don wa? Fɛn kantigɛlen golo don wa? E t'a dɔn. Kuranɛ bɛ sa don a kɔnɔ. Ayiwa, golo in fana ni kuranɛ donna a kɔnɔ, meseli de bɛ kɛ ka sɔgɔ ka kala. Meseli bɛ se ka taa bɛn Ala ka kuma yɔrɔ dɔ ma ka sɔgɔ. Ayiwa, sɛbɛnden in bɛ don da in de kɔnɔ. Min bɛ sɛbɛnden in de la, a bɛ don da kɔnɔ k'a kiki de. Ala ka kuma de filɛ ka kiki. I bɛ sɛbɛnden in fana, maratoni de bɛ kɛ ka sɛbɛn in gosi gosi gosi. Kuranɛ de b'a kɛ ka gosi. Marato bɛ kuranɛ kan ka gosi, o bɛ fɔ cogo di? Marato Ala ka kuma kan ka gosi. Sɛbɛnden in bɛ gosi gosi. Kuranɛ dɔgɔyali b'a la. A bɛ dilo e min fana kan na, e bɛ wɔsi, i bɛ nɔgɔ, i kasa bɛ bɔ. Kuranɛ dilolen b'i la. I n'a bɛ se ka don ɲɛgɛn na, i n'a bɛ se ka sigi banakɔta kan, i n'a bɛ se k'i ka muso jɛɲɔgɔnya, kuranɛ b'i farikolo la. Donc dɔnnikɛbaaw ka kuma sahalen ye min ye, nin sababu kosɔn hari kuranɛ dɔrɔn ka sɛbɛn ka dilo haramu la, a tɛ bɛn. A bɛ don fulankafoya kɔnɔ, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. Bon, ni ye ɲininkali min kɛ, ko dɔ de ko bolomina ka faranfasiya di ale ma. U ka mɔgɔw lafiya, bolomina kɔnɔjigi, diɲɛ tɛmɛn'o kan sa. Diɲɛ tɛmɛn'o kan. Mɔgɔw ka faamu tɛmɛn'o kan pewu. Anw bɛ min na jamana in kɔnɔ, tawhidi ka faamu, siriku ka bila, sunna ka faamu, bida ka bila, mais bolominɛ ni bolojigi, mɔgɔw tɛmɛn'o kan o. Mɔgɔw ka hakili sɔrɔ ma sa. An bɛ min fɔ fɔlɔ la yɛrɛ fɔlɔ, ko n bɛ delila ɲini dɛ, bolomina bolojigi n bɛ delila ɲini. Majahabi si tɛ ni ka bolo jigi ka sali. Majahabi naani k'i bolo jigi ka sali, a bɛ majahabi malika dɔrɔn de la. Majahabi si tɛ ni k'i bolo jigi ka sali n'a b'a kɔnɔ, ni majahabi malikiya tɛ. Majahabiw yɛrɛ la, bolo jigi tɛ majahabi si la ni majahabi malikiya tɛ. Majahabi malikiya in yɛrɛ de ma Maliki ka kuma faamu. Maliki ma sali k'a bolo jigi abada. Ko Maliki de tun ye ciden ka misiri alimami ye. Maliki n'i taara fiqhu sunnata li shaydu sabiqi, a ko Maliki ma deli ka sali ka bolo jigi abada. Maliki tun b'a bolo de minɛ fo ka taa sa. Maliki yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a ye kitabu kelen pewu de dilan n'a bolo ye. Muwata Maliki, a ye bolomina de don a kɔnɔ. A ye bolomina de don a kɔnɔ. Inna masara al-anbiya umirna an yada aymana la samaina fi salam. A y'o hadisa de dɔn. Hadisa min nana Bukhari kɔnɔ dɛ, o hadisa kelen de filɛ Muwata kɔnɔ, Maliki y'o de dɔn. Ko ciden ko an nabi ɲumanw, Ala y'a yamaruya bolo mina ka sali. Nabi ɲuman si tɛ n'a y'a bolo jigi ka sali. Ciden si tɛ n'a y'a bolo jigi ka sali. Maliki y'o hadisa dɔn. Ko ciden ko anw nabi ɲumanw, Ala y'a yamaruya n'an bɛ sali an ka kini bolo da numan bolo kan, an ka sali. A Bukhari Sahala bin Sadi ka hadisa ta. Kana ya'muru rajulu an yara yaminan ala shimalihi fi salah. Maliki y'o hadisa fana don Muwata kɔnɔ. Ko ciden tun bɛ mɔgɔ yamaruya i ka kini bolo da numan bolo kan n'i bɛ sali. Maliki yɛrɛ de don Muwata kɔnɔ. Bolo mina ka salli a y'o de don muwata kɔnɔ. Ayiwa sitta sahiha Bukhari, Muslimu, Tirmidhi, Abi Dawuda, Nasa'i, Ibn Majah, u b'a fɔ nin de ma sittu sahiha. Nin si ta salli bonda ta ka bɔ i tɛ hadisa kelen ye ko i ka salli k'i bolo jigin, i t'a hadisa kelen ye. Ninnu bɛ salli bonda kɔnɔ, n'u ye ciden ka salli cogo fɔ, u bɛ min fɔ i bolo minɛ ka salli de sitta sahiha. Fɛn o fɛn b'i kɔnɔ i bolo minɛ ka salli de. Sheikh Albani ko a ko hadisa nana ko i k'i bolo jigin ka salli, a ko hadisa sahalen tɛ. A ko hadisa sahalen si mana ko i ko bolo minɛ, i ko bolo jigin ka salli, o hadisa mana a tɛ. K'i bolo minɛ fana ka salli, u ko hadisa 30 ɲɔgɔnna nana la min ka kɛnɛ, min ye defu ye, min ye hasanu ye. Hadisa 30 ɲɔgɔnna nana n'i bɛ salli bolo minɛ ka salli ka bɔ seba 50 kɔrɔ, ka bɔ seba 50 kɔrɔ. Donc n balimaw, k'i bolo minɛ ka salli o de sunna ye. K'i bolo jigi ka salli a hadisa tɛ yen, hali n'a hadisa min bɛ defu don a ma sa. Ciden ma deli ka salli ka bolo jigi. N ko ma Maliki ka kuma faamu yɔrɔ min, mudawana a mudawana Maliki ka kumaw bɛ kitabu min kɔnɔ, Maliki ma jamu n'u b'a fɔ mudawana. Maliki ka kalanden ye Maliki ɲininka sufɛ nafila de la, u ma kuma in de faamu. A ko Maliki ma, a ko sufɛla la ni mɔgɔ bɛ nafila la i bɛ salli, yala a bɛ daga i ye i kɛ senbɛ fɛn na ka salli wa? Maliki ko baasi t'a la, parce que farida ni nafila tɛ kelen ye. Bon, a ko Maliki ma, yala i bɛ se ka bere minɛ ka sinsin kan ka nafila, sufɛ nafila, i bɛ se ka bere minɛ ka sinsin kan ka salli wa? Maliki ko baasi t'a la. A ko Maliki ma, sufɛ nafila la yala alikabudu, i bɛ se ka fɛn dɔ minɛ i nafila to i sɛgɛnna, i bɛ se ka fɛn dɔ minɛ wa k'i to salli la wa? Maliki ko wa ma fil faridati fala wa ma fi nafuli ha fala basa. Bon, Maliki ko min ye kabudu ye ka fɛn dɔ minɛ k'i to salli la, farida kana kɛ, mais nafila baasi t'a la. Wa ma fil farida wa ma fil fardi la a'rifu wa ma fi nafuli fala basa. Ka fɛn minɛ k'i to salli la, farida don ni farida don n t'o dɔn dɛ, mais ni nafila don baasi t'a la. Parce que ciden tile la mɔgɔw dɔw n'u bɛ nafila u bɛ juru siri, n'u sɛgɛnna u bɛ juru in minɛ i jɔlen, n'u ɲɛnamina u bɛ juru in minɛ. U y'a ɲininka ka fɛn dɔ de minɛ k'i to salli la, a ko n t'a dɔn farila la dɛ, mais nafila baasi t'a la. Ka fɛn minɛ Maliki kan b'o de ma. Bon, Maliki kan kanw ni kaburuw de, Maliki kan kanw ninnu ma Maliki ka kuma faamu, u taara nin de bila bolomina kan. Ko Maliki ko ale tɛ bolomina don farida la, ko mais nafila baasi t'a la. Ɔ, Maliki b'o fɔ cogo di? Maliki bɛ se k'a fɔ cogo di ko ale tɛ bolomina don farida la, k'a sɔrɔ a ka muwata kɔnɔ a ko bolo ka minɛ ka salli? O bɛ se k'a fɔ ko ale tɛ bolomina don cogo di farida la, k'a sɔrɔ a bɛ muwata kɔnɔ k'i ka bolo minɛ ka salli? Bon, hali n'a y'a sɔrɔ Maliki n'a ye nin fɔ k'a ko farida i ka n'i bolo minɛ, nafila i k'a minɛ, majahabitigi don, ciden tɛ. Maliki ye nin kuma min fɔ, est-ce que delila bɛ yen, delila min ye farago kɛ nafila ni farida bolomina la wa? Hali n'a y'a sɔrɔ Maliki ye nin fɔ, est-ce que delila bɛ ciden ka hadisa la ka farida ani nafila bɔ ɲɔgɔn na bolomina la, k'a fɔ bolo bɛ se ka minɛ farida la, mais a tɛ se ka minɛ farida la, ou bien a bɛ se ka, mais a bɛ se ka minɛ nafila la? Est-ce que hali n'a y'a sɔrɔ Maliki y'o fɔ, delila b'o la wa? Ka sisinaw kɛ ka farida ni nafila bɔ ɲɔgɔn na bolomina la wa? Han, delila tɛ yen. Donc Maliki kan kaw de ma Maliki ka kuma faamu. Maliki ma fɔ ale tɛ bolomina don dɛ. Maliki ko de nafila la ka fɛn minɛ, i sɛgɛnna nafila la ka fɛn dɔ minɛ k'i to nafila salli la, k'i to salli la ka fɛn dɔ minɛ, Maliki ko a t'o de don farida la, mais a dagara nafila la, mais kaburu tɛ, bolomina tɛ dɛ. Jɔn ye nin fɔ k'an bilasira ka nin yira n na? Mamadu Lamini Sinkiti. Dɔɔnikɛbaga min tun bɛ Madina fo a ka kitabu ye Adwal Bayan. I y'a dɔn ale si de Mauritanie de don. Olu bɛ fiqh ninnu durusi de b'u kala k'u ɲɛdɔn. Ayiwa ko nin de ye Maliki kankaw mina bolomina ko la. A ko kabudon ka fɛn dɔ mina k'i to sali la Maliki kan b'o de ma. Maliki kan ta ma ko ale tɛ bolomina don sali la dɛ, a ye bolomina don a ka muwata kɔnɔ. Ayiwa bolo jigi ko min bɛ a kataw bɛ Maliki kankaw de bolo. U b'a Maliki ka kuma faamu. Sinon majahabi si tɛ, majahabi tigi si tɛ min salira ka bolo jigin, a majahabi tigi tɛ. Wagati sera inshallah.